مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل. السلام عليكم با. وعليكم السلام. Ça va? Maduni. Madra sugu tara nasala. Tara nasana. Tura kuma bare benela. Kongo bela tugudi. Wallahi kongo yare bina. Mu kongo. E ma suguru du soro. Ni suguru du. Ni sugulu bayina ko kongo bela. Wallahi ibara ni suguru du me furu bana fana bena ko furudimi fana bena maya. Furudimi e wulu bali furudimi. Furudimi won menela chama ko nyina sungolo ntina sega atale. Afo baraka bali abila no ka furudimi won. No baraka bali tina ba. Dumi mi bolo be dumi bolo ga ne ma kongo benela. Maru name. Haramade. Iyere mara. Mogoninfin ni fani bayi wolo nolu mi mara gangi yere de mara. E be se ka suguri du an no fe togodi I baliku I singa kene bolo ga kene. E be to sundige fenti la fofo ti la. Hali ni fruti ko ne kan ga sundi. Ba dumi bolo wa dumi ti bolo kuma taman ba ne ta. Ne de tobiligala ni o fo mbi I jane be de. Ah bo ne ta nyani nyefe. Ta nyani nyefe danga de. Iga jibi bolo ande ji grefe. Jibe ne grefe. Iga sundige kuma don. Sundige kuma ne afi ko ni ngon karato de ya. Ari bolo. Jane be de o. Ne taro haramade were demsonu were be se ka ken chukula taw. E baliku I singa kene bolo ga kene ki banga su foi tile ninga kene ki banga su ka ke jane be de dugu nyefe. Danga dia yala la yoro nyefe. Wa shita son barama abe yeko ta kulusi yorore ma bugara dala ka yala ha ka wa duta abe se ka duta wa batra de dunu an dun se ka sun an be yoro na an shi brindira sa an se ka sun bile na fura ka an jigi dale ma danga de mo ko na ngo munu nga bane me suma danga de tafla ka sun yera tigani